radio sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanganya 1 o tana gosira anw fɛ yan o waati kelen filɛ nin ye Lajo Musa Kulubali ale ka montre la sɔgɔmada in na ka denbaya la an ka tuningaw fɛ o waati kelen filɛ nin ye Aramatu Tarawele ale ka montre ba la tɔn sababu présidenti don kanbaw waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la n b'a ladɔnniya k'a fɔ Jean-Pierre Lacroix Guterres Antonio Guterres ne ale ye diɲɛsiriginan tɔnba o ɲɛmaw ka dankan ale bɛ taamala tile fila in na Mali la walasa ka hakilinaw jagabɔ fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ ni nin gɛlɛyaba in bɛ se ka bɔ Mali la cogo min na ninnu ka farafinna kibaruyaw kan an ka sɔgɔmada in na donkibaruw filɛ min bɛna lase aw ma fana aw balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye bi ye tɛnɛ ye semaine o daminɛ nansara kalo la an bɛ dugawu don Ala k'an bɛn ni sababa ye nin ye cikan ye min bɔra tɔn sababu a ɲɛma Aramatu Tarawele ale ka denbaya la ko k'a lase Zegwana a lamini bɛɛ lajɛlen ma maa ne e yɛrɛ de kɛra k'i sen da kala ka kunungo ka taa ale denw ka kɔɲɔko kɛnɛ kan ko a bɛ foli kɛ bɛɛ la ka bɛɛ waliɲuman dɔn ko Ala ka bɛɛ sara a tɛ tɛmɛnin kan ale yɛrɛ maa miiri jama ko min a taara ka ale yɛrɛ kɔni hakilinan dan bɛɛ lajɛlen hɛrɛ ye ko a bɛ Zegwa cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen fo maa n'i taara ale dɛmɛ kungoni na ko a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn sila o bɔra fɛn min n'o ye Aramatu Tarawele ale ka denbaya la kunungo ka sanga kɔɲɔko in ma Jean-Pierre Lacroix n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ale ye minisiri ɲɛma min ka baara ɲɛsinnen bɛ Antonio Guterres ale kɛrɛfɛmaaba don n b'a ladɔnniya k'a fɔ ale ye taama bere ta kunun ka na an fɛ yan Mali la ko ani maa caman bɛ ɲɔgɔn ye nin taama in senfɛ taama min n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin fɛn min ma o y'a ye k'a fɔ kabini furancɛ fanga in sigira ale kɔni ma deli ka se Mali la yan fɔlɔ fo n'a kɛra nin taama in ye ani ɲɛma so bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn ye k'an da ne bandaw la ka na CNT la haka ja société civile kan ni u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn ye nin taama in senfɛ o siratigɛ la an b'a aw ladɔnniya k'a fɔ o y'a sɔrɔ Mali bilama in a kɔnɔna kuma ka ca kosɛbɛ ale kɔni na kun maa kɔni tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn nka a bɛ tali kɛ fɛn min lakana ko min ni bɛnkɛrɛw la tɛgɛnɔ bila kɛrɛw gafew la a mɛnna a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko olu bila sen kan tuma min na caman hakili la k'a fɔ o y'a nakun ye ka d'a kan a kɛlen bɛ ka lajɛrɛ minnu boloda o b'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ ɲɛsin lakana ko ma an fɛ yan bi Mali la maliden caman bɛ ka jalakili ta ka ɲɛsin MINUSMA ma bi ale min diɲɛsiriginan tɔnbaw ka lakanabaa minnu bi yan maa caman kɔni ɲugunin bɛ wolu la bi kosɛbɛ ka d'a kan ko MINUSMA ka nali nɔsi ma y'a la n'a y'a sɔrɔ sariyakisɛ min dir'u ma ko y'a ye k'a fɔ o kana na o don maaw ni ɲɔgɔn cɛ walima o kana maa fa ko n'i ye Mali gɛlɛya jateminɛ bi i bɛ taa sɔrɔ a tɛ jɔ foyi la fo binkani waleya o kɛlɛli a jɛkulu min bɛ na o kɛlɛli kama n'a fɔra k'a fɔ maa bɛ fa olu sen kan o tɛ fɛn fɔ maliden caman y'a yira bi k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la bilama in ko MINUSMA nakunba t'a la sigi kɛlen bɛ k'u kɔnɔ juin kalo o min bɛ jɔ n'o bɛ tali kɛ o ka manda banni na a bɛna bila cogo min na kɔni maa kɔni tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn
nga ɲugo kɔni kelen do bi kosɛbɛ minisuma a n'a cɛdenw la mali kibaruyaw la halisa farabugu an b'a ladɔnya k'a fɔ kunungo kari tuma min na ni mali sɔrɔdasiw lɛfama o tora munumunu na ka na bɔ farabugu kɛrɛfɛ dugu dɔw bɛ yen a worodugu yan fan fɛ o taara sɔrɔ moto naani bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɛ tu kɔnɔ o yɔrɔ kofɔlenw la tobilikɛ daga a minɛnw ani suman caman kun tonnen bɛ o yɔrɔ kofɔlenw la ka fara mugujugu caman kan ani kɛlɛkɛ marifa caman an b'a ladɔnya k'a fɔ mali sɔrɔdasiw lɛfama o nana ka na fɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan ka d'a kan tuma min na ni u sigara nin ma kofɔlen ninnu ma ni sɔrɔdasiw y'a jira k'a fɔ sɔrɔdasi ko ɲɛfɔliba ma ɲɛ a la o kɔni y'a jira k'a fɔ u ye tɛgɛ kɛ terroriste caman na tile fila in na farabugu a n'a kɛrɛfɛ dugu la o munumunu de kɛra sababu ye n'u taara bɔ nin fɛn kofɔlen kan ni ka tɛgɛ kɛ olu la o y'a sɔrɔ bibi in na o ko donna nataw la u bɛna laseli kɛ o kɛlen bɛ tile fila in na ka tɛgɛ kɛ terrorisme na ko o bɛna a bɛɛ lajɛlen dafɔ ka da ka sariya la ko diɲɛ sirigina tɔnba bɛ ka jalaki ta ka ɲɛsin mali gouvernement ma bi walima mali sɔrɔdasiw ma k'u bɛ ka adamaden caman ka hakɛ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ o siratigɛ la o y'a ja k'a fɔ tile fila in na bɛɛ a ka ca ala fɛ yanni 20 janvier cɛ o bɛ sɔn ka kunnafoni jɔnjɔn di ko ninnu kan o min kɔni kɔlɔsilen don bi o y'a ye k'a fɔ kabiri sɔrɔdasi kofɔlen ninnu nana fanga la bibi in na fama kɛra k'a mɛn k'a fɔ bi kɛra kan dɔw kan a tɛ waati jan bɔ Assimi Goïta ale min yɛrɛ furancɛ fanga o ɲɛmaa dankan ye ale ni Rusi jamana tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ kunnafonidilaw ye sɔnni sigi ko ninnu kan k'a jira k'a fɔ kabiri yɛrɛma hɔrɔnya taara jamana ɲɛmaa fɔlɔ fɛ n'o bɛ tali kɛ Modibo Keyita la ale dara jamana min na ka taa yɛrɛ kalifa la k'o kɛra Rusi jamana ye n'i y'a jateminɛ ko an ka dugu jukɔrɔ nafolo fanba tun bɛ bɔ ni société min ye a bɛ fɔ société ma ko Sonarem ale dun ye Rusi jamana o société ye olu de tun kɛlen bɛ fɔlɔ ka ɲɛsin mali dugu jukɔrɔ nafolo bɔli ma o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ k'o kɛra sababu ye Modibo Keyita ale ye kɛlɛkɛ marifa caman sɔrɔ Rusi jamana tun kɛlen bɛ ka kɛlɛkɛ marifa min di ni Général Musa Tarawele nana fanga tɔ laban Général Musa Tarawele bɛ taa kuma min na ka bɔ fanga la ko kɛlɛkɛ avion min bɛ Mali la n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kumaba n'a fitinin k'a bɛ t'i jɔ avion 30 kunkanfɛn na o avion 30 kunkanfɛn ko Alpha Umaru Konare nana nanzaraw kɔni nana ka na n'o ye Faransi ye ka na Alpha Umaru Konare bɔ a hakili kan nin kɛlɛkɛ marifa caman k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka bɔ a cogo la dɔw yɛrɛ ko dɔ feerela la ale taalen kɔfɛ n'Amadu Tumani Ture nana Amadu Tumani Ture dama siɲɛ k'a fɔ ko fɛn min bɛ palais la n'ale tun b'o dɔn ko hali n'ale tun bɛ na ale nacogo tɛna kɛ nin cogo in na tan a nana ye k'a fɔ ko dɔ bɛ palais la o ko ti dɔ wɛrɛ ye a nana ye k'a fɔ Faransi jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali palais la bi an bɛ waati min na komi sisan a bɛ san caman bɔ bi bɛnkanw don olu ka laɲini ye min ye i bɛna o gafe de sɔrɔ ɲɛ min ka fisa i ma n'i kɔni bɛ fɛ k'i ka waati kɛ o waati kɛli bolo ni sɔnniw t'a ma baasi t'a la n'u ma sɔn o tɛ olu tɛ ban ko nka u b'a dɔn k'a fɔ i ka fanga u b'a tiɲɛ i bolo an bɛ waati min na komi sisan o kɛra sababu ye Amadu Tumani Ture ale ka fanga laban tuma u nana ka na fara kɛra la ale kɔni ye i kɔ di o kɛra sababu ye fana minnu nana sigi faransɛ fanga la n'o bɛ tali kɛ Jɔnkuna Tarawele la ko nin hakilina kelen ka d'a kan a nana ye k'a fɔ terroriste fɛn fɛn filɛ Mali la a marifa sanbaga a dibagaw ma ko siga kelen b'a la kosɛbɛ k'a fɔ Faransi nɔ don o y'a sɔrɔ Nicolas Sarkozy ale bɛ jamana ɲɛmaaya la a ma ladɔnya k'a fɔ ale nana kɛlɛ dafiri kana kɛ ka Mali yɛrɛ tila i n'a fɔ o yɛrɛ kun ni dalen bɛ Mali yɛrɛ tɔ la o y'a sɔrɔ o donnama in kama an b'a ladɔnya k'a fɔ o taara dan sira la an b'a ladɔnya k'a fɔ kɛlen na ni François Hollande ale fana nana kɛ jamana ɲɛmaa ye bɛnkan min tɛmɛna ale ni Jɔnkuna ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni y'a tɔn nanga la ka d'a kan
jɔnkuna ye tɛgɛ nɔ bila kɛ gafe dɔw la gafe minnu ni a kɔnɔ kuma tɛ se kala kalimadenw ɲɛ fiyewu o de nana to dugudugunin dugu la fo kana bibi in na a bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ kɛnɛ kan a yɛlɛla a gafe kɔnɔna na k'a fɔ faransi sɔrɔdasi minnu nana lakana la force Barkhane ni ko y'o sɔrɔ ni ko kelen pe o kelen sɔrɔ ko Mali b'a sara n'olu ka minɛn tiɲɛna Mali b'a sara ko olu fana bɛ se maa fa Mali la yan cogo bɛɛ lajɛlen na kiri t'u la neri t'u la ani yɔrɔ dɔ bɛ to yen fana olu ka lakana ko ka bɛn ko la o lakana bɛ to olu bolo ni fɛn min n'o ye terrorisme n'o olu kɛlɛ kuma sera a ma ladɔnna k'a fɔ nin gafe in o de nana dɔn kɔsa in na hali n'a sɔrɔ a kun dɔnnen don bolo kun birilen don a da la ni Ibrahim Boubacar Keïta ale fana nana ka na fanga ta o tacogo la n'i y'a jateminɛ u y'a fɔ cogo min na tuma min na ni Ibrahim Boubacar Keïta bɛ fanga ta a ye min fɔ campagne na bɛɛ kun dalen don a la k'a fɔ nin kɔni ye maa ye min kan ka Mali bila sira kelen kan nka Amatuma Ture ka kuma don fɛn min bɛ palais la n'i b'o dɔn ka sɔrɔ ka don a ka ca Ala fɛ i don cogo i b'o dɔn o kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga tiɲɛ a bolo ka da ka bɛnkan minnu tara François Hollande ale ni jɔnkuna ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkanw o sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna kosɛbɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ bibi in na malidenw bɔra caman ni kalama 20 janvier a kuma ka ca kosɛbɛ jɛkulu dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ 20 janvier ko Faransi bɛ gɛn ka bɔ Mali la dɔw y'a jira k'a bɔ yali Faransi ka taali a bɛ mako ɲɛ wa walima a tɛna na mako ɲɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ bibi in na lakana min bɛ yen bi o y'a ye k'a fɔ Mali sɔrɔdasi minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la bi olu de kɔni kelen bɛ kosɛbɛ ka na ni basigi Mali kɔnɔna na tan an bɛ waati min na comme sisan colonel major Assimi Goïta ale kɔni bɛ ka maramafɛn san don o don ka na n'a ye Mali la avion min nana o dongo an fɛ yan farafinna k'a ɲɔgɔnna avion ka dɔgɔ ka d'a kan avion in kɛlɛ kɛ ko ɲuman a bɛ se o ɲuman na ani fana hali ka minɛnw ta walima ka maaw ta ka t'u bila yɔrɔw la ko irisi jamana kun ye min ɲɔgɔnna fɔlɔ di Mali ma o y'a sɔrɔ Modibo Keyita bɛ fanga la ko n'a ɲɔgɔnna dɔw don an bɛ waati min na comme ça kunnafoni min bɛ yen o y'a ye k'a fɔ yali 20 janvier wuli ka jɔ in a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na nin n'a ɲɔgɔnna koba ko nka Faransi da tɛ se nin ma fiyewu ka d'a kan ko politiki min b'u bolo politiki b'a jira k'a fɔ u bɛ to nin cogo in na k'u ka fɛɛrɛw boloda don o don kɔni k'a fɔ ko u ka lasigiden bɛ Mali la yan don o don o ni Assimi Goïta ale ni bandaw bɛ ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ walasa bɛn bɛ se ka kɛ ko la Maliki Gawo ale ye CNT ɲɛmaa ye ale ye kunnafoni dɔ di o dongo k'a jira k'a fɔ minnu bɛ wuli ka jɔ la ko Faransi ka taa ko n'olu bɛ CNT kɔnɔna na ko olu y'o kumaw fɔ u yɛrɛ de ma o yɛrɛ ye k'a fɔ fɛn mana bɔ la o yɛrɛ ɲiniko de don k'a fɔ de ko CNT ko ten ko CNT ko tɛ ten o kuma sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ caman ye Maliki Gawo a sɛbɛkɔrɔ buruja nin kuma in na ko bɛɛ bɛ Mali gɛlɛya dɔn o la ko n'a y'a sɔrɔ olu bɛ fɛ ka bɔ malidenw kɔkɔrɔ tugun ka tugu Faransi n'a hakilina kɔ jalakili caman talen bɛ bi ka ɲɛsin Maliki Gawo ma fɛn min n'o ye jɛkulu min n'a tuma ko COFOF o ye parti politique jɛkuluba ye a ɲɛmaaba min sigilen b'a ɲɛmaaya la bi n'o bɛ tali kɛ Abdoulaye Amadou Sy ale kun ye kunnafonilaw wele kunun ko tile 100 tɛmɛnen kɔfɛ Faransɛ fanga in na ko yali a ko bɛ kɛ cogo di ko ka kunnafoni jɔnjɔn di maaw ma ka fara fɛn min n'o ye Covid-19 o kɛ min fana gɛlɛn bɛ ka dankari kɛ kosɛbɛ yali u bɛ ka kunbɛn cogo min na o ka ɲi wa walima o man ɲi an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o lajɛrɛ kɛra COFOF ale fɛ kunun Bamakɔkaw fɛ yen nɔ ka sanga lakanabaliya ma an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma colonel Modibo Kone ale fana tun bɛ taama la Kayikaw fɛ yen tile 2 in na a taara ka t'i ɲɛ da sɔrɔdasiw kan cila min n'a yɛrɛ ka kuma la ale bɛ bandaw ani Assimi Goïta ale b'o olu ka ciladenya de la ka kangarmadaba kɛ malidenw ye ko yɛlɛma kuma sera maa si tɛna na se ka jamana yɛlɛma ni malidenw yɛrɛ tɛ a yɛlɛma fɔlɔ ko k'o tali kɛ sɔrɔdasiw la sɔrɔdasi fɛn fɛn bi n'i b'a dɔn k'a fɔ ko e tɛna se ka sɔrɔdasiya jɔyɔrɔ fa
ka da ka ko a nana ye k'a fɔ maa caman taara surasiya la olu man ka kɛ surasi yɛrɛ ye. o de la kuma bɛɛ ni kɛlɛ kɔni girinna dɔrɔn caman bɛ yen olu bɛ ji kɛ biro na ko n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen surasiya dun b'o kofɔ. olu ye waleya min n'o cɛ man ɲi i n'a fɔ kolonɛli Moribo Kone y'a fɔ cogo min. a tun bɛ kayikaw fɛ yen kunun a ye kunnafoni caman di kamasɔrɔ nin gɛlɛyaba in fɛ. coronavirus maa min farala ɲɔgɔn kan kunun ko sɛgɛsɛgɛli nasira la maa 1050 olu sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ a nana ye maa min na kunun o kɛra maa 16 ye maa 31 o kɛnɛyara maa 2 kɔni tanyana kunun ko dimasi bibi na maa min ni coronavirus b'o la tari jɔ maa 7,839 an bɛ ala dɔnna k'a fɔ min tanyana k'a daminɛ don ma ka na se bi ma maa 300 maa 10 min kɛnɛyara coronavirus ni a tun b'o la k'olu la kɛnɛya a taara bɛ maa 5,562 kɔrɔbarikaw fɛ yen an bɛ ala dɔnna k'a fɔ o fɛn min o ye olu ka sɔrɔdasi minnu bɔnɛna u ni na o dongo Tombouctou mara la MINUSMA tɔgɔ la kɔrɔbarikaw ka chef d'état major n'o bɛ tali kɛ général Lassinɛ Dunbiya la ale ye taama kɛ kunun ka taa kunasini ka taa Tombouctou maa minnu tanyana ka t'o su ta Alassane Dramane Ouattara a ye avion d'a ma ka taa minnu n'olu tanyana kɛlɛ da la ka taa olu ta ka na général Lassinɛ Dunbiya tuma min na n'a sera nin kɛnɛ in kan Tombouctou a ye kɔrɔba minnu bɛ a y'u wele ka senkɔrɔma don kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ minnu tanyalen filɛ k'u bɛɛ ka jɛ ka taa bila k'u ye. Surasiya k'a bɛ nin cogo in na wa ko ale bɛ min fɔ ka ɲɛsin a tɔw ma u k'u jija kosɛbɛ u k'u jɔ o jɔyɔrɔ la ka d'a kan n'u sera ka na fɛn fɛn kɛ MINUSMA tɔgɔ la Mali ye ko o ni kɛli ka kan Mali ani Côte d'Ivoire ko bɛɛ lajɛlen fa kelen ani ba kelen. Solo Guillaume ale y'a fɔ min na a n'a kanubagaw ko olu sen tɛna don kalafili la o y'a sɔrɔ maaw bɛ Solo Guillaume ka maaw la minnu negelen bɛ députéya nɔfɛ walima minnu bɛ députéya la yali n'a fɔra k'a fɔ sen tɛna don députéya la olu ta ko bɛna kɛ cogo jumɛn o y'a sɔrɔ dɔw y'i sigi ka Solo Guillaume u ka tɔn k'a ka jaabi kɔnɔ yali u bɛna taa kalafili la walima u tɛna na taa olu de farala ɲɔgɔn kan kunun ko k'a ɲini seni fɛ ko n'a y'a sɔrɔ a tun fɔra ko ka papiyew ladon ka bɛn janvier kalo tile 20 ma
lajɛ ka tile fila wɛrɛ ɲɔgɔn fara kan ka d'a kan ko maa caman bɛ Sorogiw ani maa caman wɛrɛ bɛ minnu bɛ fɛ k'i sen don kalafili in na o la o y'a ɲini u fɛ ka fɔ ko cogo bɛɛ lajɛlen na u b'a ɲini seni fɛ seni ka se ka kalafili papiye ladon bɔ a dɔw kɔrɔ k'a bila waati wɛrɛ la walasa olu bɛ se k'u labɛn cogo min na Kɔrɔbarikaw fɛ halisa a jirala k'a fɔ kabiri 2020 o bantɔ ko Kɔrɔbari téléphone numéro k'a bɛ taa jɔ téléphone numéro 10 na o da sera dɔw ma Orange Mali n'a y'a sɔrɔ Orange Mali la k'a fɔ ko fɛn min ni o ye Kɔrɔbarikaw ka a numéro ko ye numéro 10 min n'o fɔra an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ye a jira k'a fɔ Orange Côte d'Ivoire la fɛn min n'o y'a numéro 10 ko i bɛ 07 i b'o bila ɲɛfɛ n'i y'o bila ɲɛfɛ wa ko o bɛ kɛ Orange bɛɛ la o bɛ fara numéro 8 kɔrɔ min b'i bolo nɔ o bɛ fara o de kan Mauve 27 ko bɛ bila o ɲɛfɛ MTN 05 ko bɛ bila o ɲɛfɛ ka o fara 10 na o fara 8 na o bɛ kɛ 10 ye o kunnafoni dira a jalala k'a fɔ Orange Mali yɛrɛ hakɛto ɲini Orange yɛrɛ bɛ min sɔrɔ Kɔrɔbarikaw fɛ yen tile kɔnɔ a musaka ka bon kosɛbɛ ko n'i y'o fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la ko nafolo caman bɛ bɔ farafinna kun kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire k'a di Orange ma ni ale ye Faransikaw olu ka baɲumankɛ jɛkulu ye Sudankaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o ye wulikajɔ kɛra ye tile fila in na tile fila bɔɲɔgɔnko u bɛ ɲɔgɔn faga la o ɲɔgɔn faga in an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye ka fɛn min ni o ye maa 80 bɔɲɔgɔnko k'o bɔnɛ u ni na u bɔnɛlen u ni na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye fana wulikajɔba kɛra ni ka ko o fara ɲɔgɔn kan ko ni kunnamaja kɛ kɛlɛba wulitɔ de filɛ nin tuguni Sudankaw fɛ yen nɔ Tunisie hali n'a y'a sɔrɔ san 2011 o kɛra gɛlɛyaba ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o gɛlɛya kɛra sababu ye ni u ka jamana ɲɛmaa fɔlɔ o taara wa ko n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya fana wulilen don bi denmisɛnnin caman bɛ kare kɔnɔ bi u bɛ gabakurun bon na walasa fɛn min ni o ye u ka laɲini ye min ye ko jamana basigilen tɛ u hakili la k'a fɔ yɛlɛma bɛna kɛ cogo cogo ko foyi ma bɔ Tiniti gɛlɛya la wa ko olu tun sigi bilen k'u bolo da sen kan ni kunnamaja kɛ a laban bɛ kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi Uganda Yoweri Museveni san 30 ani kɔ ale bɛ jamana ɲɛmaaya la fɛn min ni o ye min kɔni fana dalen b'a la k'a fɔ ale sera n'ale kalafili bannen kɔfɛ Bobi Wine ale y'a ja k'a fɔ se ale ta ye ko nka bibi na ale ka da sɔgɔlen don a da la lakanabaw kɛlen bɛ ka ale ta yɔrɔ n'a na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen koro wa ko o y'a sɔrɔ namaraba de kɛra a dogolen tɛ maa si la ko namara kɛra o namara ko de kɛra sababu la ni Yoweri Museveni ale ko k'ale ye sanfɛsira sɔrɔ chrétien bonda min bɛ n'an b'a fɔ ma ko évêque olu ye wulikajɔ kɛ kunun o wulikajɔ sen fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ye hakilina jira ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ kalafili kɛra ko min kɛra jamana ɲɛmaa a k'a lajɛ sa kɔni jamana kɔnɔdenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min o fara ɲɔgɔn kan in ko o ti ɲɛ min kɔ fo wulikajɔ ka kɛ ka kɛcogo ye a ko la ko min bɛna labɛn jamana kɔnɔ k'a yecogo jateminɛ k'a kɛcogo jateminɛ ka tila k'a fɔcogo jateminɛ ko min ka fisa o ye o de ye Kɔmana ye coupe min da Zegwa kunun ko Nasulu ale ni Jalakɔrɔso yi kura da ɲɔgɔn na a kɛra ntolaci dan ye kunun a kɛra 1-1 wa an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye o ntolaci kɛra kunun ko ka sanga Kɔmana ale ye coupe min da Zegwa yan bɛn ni Ala sɔnna ma CSKA ale ni Barça A olu bɛ nin kura da ɲɔgɔn na nɛgɛ kanɲɛ 16 waati o la an bɛ aw fo ka walimadɔn sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an b'a yɛrɛ la k'a fɔ an ka karamɔgɔkɛba in ale b'an fɛ yan ni waati in na o don a bɔra Kucala ka na bi a b'an fɛ yan n taara don kaliwa la cila dɔ la o nɔgɔyalen na an y'a ɲini a kan na an b'a ladɔnniya k'a fɔ a donna an fɛ yan an bɛ waati min na komi sisan a b'a yɔrɔ kelen na ka d'a kan n'anw ko k'an b'a bɛɛ fɔ a bɛɛ fɔli man ɲi nka an bɛ foli se Ablaye Diko ma a filɛ Kajulu a ko k'ale ka cila fɔ fɛn min n'o ye Badara Sajaja Kulubali ye
ale bɛna badara fɛ don min hali min bɛ di badara ma n'a bɛ se k'ale ka ko ɲɛɲini o t'ale bolo badara de na dɛrɛmɛ 200 d'ale ma a taatɔ k'a ka takisi ta ka taa bi ale bɛ ala tanu ni ale ye nin n'a fɔra badara nana bi dun a bi ka fisa ale ma n'a mana fɔ a ye k'o ti bɛn wa a nana sini de la yan kunungo ka na foli kɛ bɛɛ lajɛlen ɲinɛ yan ko ale bɛ a ta fɔ ale bɛ Kajulu a tɔgɔ ye Abulayi Diko n'a bɛɛ kɛra tan o de ka fusa o la aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn bila sɔgɔmada in na ne bɛ aw fo k'a waleɲumandɔn k'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn hakɛto bɛ yen Gansala Mamadu